Foli ani tanuni amoke ko nyesha mo amunu be kan laje bi pinala sport ali kenen ka bela jelin ka foli bi no ka foko aw bismillah ni kalo sa o ya ang muso ka kalo na be fo ma ko mois de mars kren na klikelen tara mars konna la no be ben kalo yere klishik no 8 mars ko deje am muso la o de hogum konna la anga weleli sira muso bannani ma mun koni muso ya do bala ya ira ka fo ko muso ya te bolo ko fefe ko muso ya fe mun kan ataka nyefe olu la drama ka fo. Si nous, Madame Si, Aminata Makoun Traoré, elle est présidente de la commission famille et sport. Elle est enfin, elle est créée de ça. Madina Traoré, elle est bon liberté télé, elle est présentation qui est non, elle est bien non, elle est créée de Jelika Guindo, Maliwa FM, elle est un talent sport, car compte drum. Kadiatou Guindo, Pinal TV, elle est présentatrice en même temps. Kadiatou Guindo, j'ai équipe nationale là. Nous y boule la tolantier, n'a pas pour volleyball, elle est équipe nationale là. Au lieu de bien en faire un bien, amena comme 8 mars, elle est reka. Madame Si Aminata Makoun Traoré, j'espère que Basiti là. Basiti alhamdulillah. En activité ou d'où? Amaka doni. Vous avez 80 fait. Doni. D'accord, 8 mars à Djara. Adjara, monsieur Kafoka Adjara. Alhamdulillah. Madina Traoré. Ça va? Oui, ça va, alhamdulillah. Et kako begen? Oui, ça va, alhamdulillah. Mais Allah tanu. Ah, alhamdulillah. Ochogunyana. Activité aussi tout 8 mars. Ah, doni, ça va. Na yan soro chini kene ala kaba. Ambe Allah foka barikada. Surtout en Chessiri. En Chessiri, surtout. Parce qu'on m'a beaucoup là. Jelika Guindo. Awa Kamisho. Journaliste sportif. Maliba FM, elle est talent sport. Talent sport, nous avons un taille. Nous avons des réseaux sociaux. Nous avons un bololo. Nous avons un fonia. Farkolonya na kuna fonna. Odo. Wakati be. Kurbasiti la. Alhamdulillah, mais ala foka ba. Activité au kafsa. Amba kan don. Kaje to gino. Oui, awa. Bolola tolanchi. Mais basket télé parce que niveau bolan tolanchi de moi, chama qu'il ta basket là. Ni bolan tolanchi mi a foma ko volleyball. Exactement. Les volleyeurs et les volleyeuses. Comment tu dis? Écoute, tu boula. Avec entraînement que chama ke. Championnat ol damnena. Championnat damnena district. Super alors. Ola dro sa nga bi babu ami do le kon la no yere be kuma 8 mars ka nya fo nga ko damnena 8 mars ko ni am so ga doing mars kalo yere de anga doing ko mais 8 mars o dile do ama kren la si Aminata Makoun Traoré. Oui. 5e dan ne mafli. Bon 4e dan international. 5e dan obesra la kana ba. 4e dan. O ko enfant Fabiano amanga jurera na ni bi takamala. Ante sira mo wanya ante foi. Ayo sira. Abala. En tout cas ibura ka fa 4e dan international beba do kama noko yetru fita maliko no yata maliko fe barsa yo ko chama ke bela jeli ayi surtout e musui ambe 8 mars cadre re de konna la kada oui armatio ere folo est-ce que difficulté bas sera konna la en tant que femme? Bon, mais la méjama bela jeli fo ka penalty TV et chaîne mo bela jeli fo na para que bela jeli. Et Neto, si Aminata Makoun Traoré, né ceinture noire 4e dan international de taekwondo là. J'ai été championne des Jeux africains et vice-championne du monde francophone. Et Bibi na né be musukulu do kuna comité olympique là nama oui femme sport. Et ni coordinatrice du forum international sur le sport là. Ni reka et fenge fana bembulu association bembulu nama foma association pour la promotion de la jeunesse et des sports. Donc, nous avons des difficultés sport là pour qu'il répond à tes bancs. Surtout, ni be farkolonya na jeke mimi comme arts martiaux. Mado la mo bi provoquer. Do yere ba fo ko ni te muso bara muso sport ni. Muso sport et tennis ou bisata tennis ke bisata basket ke. Donc tout le temps préjugé au be non, stéréotype au be non. Donc amano ko ka bara kononana. Donc au temenen ko anga carrière yere kononana c'est pas facile en tant que femme. Surtout moyen ko bala o yekele ou à disposition no be muso be se ka muso ka ko yere be to na ni cheta be to ya mina kelende na ma afoma kuma do la des fois on est indisposé mais amenda entraînement ni font que autant bali ala donc o degun ko fe e degun wero be mi te oyi no ye ni a jete mine na tara instance supérieure là en tant que dirigeant dans la carrière sportive yero kona na ta instance là muso joro fanga ka do kosobe. Avec la casse au roman, dans peu de temps, avec moi au Rofanaka, Taïra Kafo, nous sommes candidature ou d'eau, difficulté bambali qu'on a là. Gilgangino, mettra effet.
et reporter sportif sans ça ibora Cameroun fana Coupe d'Afrique mi kɛra ibo keneka ikuntaro keneka ka mɔgɔ kunnafoni mais Jelika en tant que reporter sportif est-ce que e fana ye problème ba sɔrɔ parce que an y'a ye kɛlɛ caman kɛra terrain kɔnɔ dɛ an yɛrɛ y'a ye i ye caméra bila ka micro bila e bɛ se k'i da don a la dɔɔni parce que bi an bɛ 8 mars cadre kɔni de kɔnɔna la awa n b'i fɔ fɔlɔ ka se k'an wele ka na an kana kuma i ka plateau kan a chance dilen tɛ muso ma kuma bɛɛ ka kuma plateau sanfɛ ou bien ka kuma mɔgɔw ka micro la surtout muso kunnafonidilaw donc n b'i fɔ ka da o kan ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔ alors n'i ko ka kuma muso ni 8 mars kan an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ an bɛ 8 mars fêter an b'a fêter parce que an b'a fêter kunnafonidila ta tɛ 8 mars parce que 8 mars don yɛrɛ bɛ se k'a to i bilara reportage dɔ kan k'i ka t'o kɛ surtout muso minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ baarakɛyɔrɔ la n'u b'a décider ka sport kɛ u tɛ don kelen foyi choisi san kɔnɔ ni o don tɛ maintenant n'i ko sisan ko an ka kuma gɛlɛyaw kan i b'a dɔn musow ka ye cɛw ka baarakɛyɔrɔ la ni n ko musow ka ye cɛw ka baarakɛyɔrɔ la kunnafonidi kɛrɛnkɛrɛnnen no i b'a fɔ ko cɛw de kun ta don surtout n'an taara farikolo ɲɛnajɛ ta fan fɛ u b'a fɔ ko cɛw ka domaine de don musow ka domaine tɛ maintenant ni i ye muso ye n'i nana domaine kɔnɔna na sisan nɔ gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye e bɛ fɛ ka i ka baara de kɛ pour que k'i ka baara kɛ a ɲɛ 40 ma f'i k'i comporter i b'a fɔ ko cɛw n'i comporter i b'a fɔ cɛw d'abord u b'a fɔ k'i tɛ muso ye k'i ye lesbienne ou bien i ye guinée o ye kelen ye fɔlɔ gɛlɛya filanan ye min ye i ni cɛ minnu yɛrɛ bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ olu cɛw b'a fɔ a bɛ ni muso tafetigi ɲɛna ko ale bɛ kɛ anw ɲɔgɔn de ye an bɛ gɛlɛya bɛɛ sigi a kan donc i kan ka arriver yɔrɔ o yɔrɔ olu fana b'u sen da o kan yen nɔ pour que o yɔrɔ datugu pour que i kana se yen nɔ gɛlɛya dɔ fana ye min ye ni i taara terrain na ne bɛ caméra kɛ ni caméra b'i bolo e kelen de ye muso ye tɔw bɛɛ ye cɛ ye caméra bɛ tɔ minnu bolo u ye photo taw la u bɛ ka filmeli kɛ ni e bɛ yen nɔ ni i ko k'i bɛ image ɲɛnɛman ta n'a digira mɔgɔ min na u bɛ na u b'i gun ka bɔ yen nɔ donc o y'a gɛlɛyaw tɛ ban gɛlɛyaw b'a la i b'a fɔ nɔgɔyaw fana b'a la parce que priorité caman fana bɛ di an ma baara kɔnɔna na n'i ye muso ye cɛw ka ca yɔrɔ min na donc o fana b'a la. D'accord. Kayatou Guindo. An bɛ taga i fan fɛ 8 mars an b'ale cadre an b'ale kɔnɔna la e bɛ jouer volleyball la équipe nationale e bɛ jouer volleyball la mais en tant que femme est-ce que aw fana ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔna la surtout n'an ye volley yɛrɛ ta k'a lajɛ est-ce que gɛlɛya b'a kan barisa n'a fɔra i ka bɔ so ka na entraînement la 16h tuma dɔ aw bɛ tila entraînement fo 20h parfois aw ka match bɛ kɛ fo 0h parce que ne b'aw ka match suivre tuma la an bɛ bɔ terrain na tuma dɔ fo 1h du matin est-ce que aw ye gɛlɛya e yɛrɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ en tant que femme. Awa ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ sɔni y'i répond n bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka tila k'e yɛrɛ fo e mun ye nin chance di an ma bi an ka se ka an hakilinata fɔ ne ye Kajatou Guindo ye ne ye volley-kɛla ye gɛlɛya caman bɛ volley kɔnɔ i n'a fɔ sport tɔ muso yɛrɛ ka ye ka sport kɛ surtout Mali kɔnɔna la c'est comme bɛɛ t'a apprécier o y'o ye en plus de ça ni i bɛ ka sport kɛ fɛnɛ en même temps n'i b'a ni baaraw don ɲɔgɔn na difficulté baden de b'a la ne filɛ nin ye ne bɛ volley kɛ a ka di ne ye trop bien vrai que volley ni sport tɔw condition tɛ kelen ye mais volley ye ni n'a kanu de ye volley ka di volley-kɛla bɛɛ o de b'a to an b'a pratiquer donc ka bɔ baarakɛyɔrɔ la ka na volley-kɛyɔrɔ la a ma nɔgɔn ka a fila jɛnkile ɲɔgɔn na o ye problème ba de ye fɔlɔ filanan ye mun ye o ye société kɔnɔna de parce que an bɛ volley yɛrɛ kɛ ni an bɛ entraînement kɛ ni fini minnu ye n'i y'a don k'i bɛ bɔ mɔgɔw b'a fɔ k'i ma mara alors que i ka fini don cogo de don o sport in bɛ jouer ni o fini de ye o y'o ye difficulté wɛrɛ minnu b'a la o de ye Mali. Mais Kajatou n'an fana y'a la aw ka volley kɛ kilotini ninnu fana awa ne y'a la ni don cogo si e b'u ka kilotini ninnu ya ne y'a ye sous-vêtement bɛ se ka n'i sera volley-kɛyɔrɔ la ka guloki don sinon olu ka kilotini ninnu fana sport n'a sariya de don awɔ sport n'a sariya de don sinon minnu bɛ natation kɛ olu b'a fɔ cogo di volley mɔgɔw ta suturalen don ni natation ta ye parce que n'i bɛ natation kɛ fini bɛ fini na i tɛ se k'o don k'i bɛ don ji la presque yɛrɛ i bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko fan dɔw bɛ minnu kan ka dogo bɛɛ bɛ kɛnɛma ni i y'a jateminɛ an ka tabiyaw bɛ cogo min na ko dɔw bɛ yen a cɛ man ɲi muso la an ka tabiyaw kɔnɔna na sinon volley-kɛla bɛ se ka sous-vêtement don n'i sera entraînement-kɛyɔrɔ la i b'i changer vestiaire kɔnɔ i b'i ka kilotini don mais mɔgɔ min taara entraînement-kɛyɔrɔ la o kɔni tɛ se k'i bali k'i ka maillot don bon jugement in bɛ fan bɛɛ de fɛ a bɛ kare kɔnɔna
kɔnɔna la i n'a fɔ a bɛ terrain yɛrɛ kan cogo min na olu bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ foli la surtout Mali kɔnɔna la o de ye musow tɛ participer kosɛbɛ donc n'i tɛ participer i ka talent bɛ se ka dɔn cogo di o de ye an ka problème ye awa. D'accord. Medina an tɛ fan fɛ c'est vrai que Medina Traoré i tɛ sport allé pratiquer nga i ye kunnafoni dila ye i cɛsirilen don i ye muso cɛsirilen 8 mars o y'an bɛɛ lajɛlen tɛ parce que sport kɛlaw dɔrɔn ta tɛ e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ 8 mars la ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta 8 mars k'a di anw musolakaw ma a bɛ mun de kɛ e la en tant que femme battante. Awa ni y'o ɲininkali tɛ mun na a diyara n ye a bɛnna ma yani n ka don kuma kɔnɔna la n bɛ foli belebele n b'o lase i ma foli belebeleba yɛrɛ o ye jɔn ta ye o ye aw ka direction ye Pinal TV direction olu minnu y'a yamaruya ka opportunité d'an ma an ka se ka se aw ka plateau ka kan exprimer nin don kɛrɛnkɛrɛnnen na n'o ye musow ka don ye donc n'i ye nin question ɲininkali tɛ mun na awa a diyara n ye kojugu 8 mars ye don ye i b'a dɔn 8 mars muso caman ma 8 mars faamu n'a 8 mars ta k'a lajɛ caman bɛ 8 mars kɛ défilé ani dununfɔ ni jemifɔ 8 mars t'o ye 8 mars ye muso kɛrɛnkɛrɛnnen muso cɛsirilenw de ka don ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la togodala mɔgɔw fana musow fana parce que n'i y'a ta k'a lajɛ ɲinan kɛlen don ni muso kofɔlen ninnu kɔ u cɛsirilen don jamana tagaɲɛ la u cɛsirilen don denbaya la u cɛsirilen don kosɛbɛ nka ɲinan kɛlen don olu kɔ n'i ye a ta fana k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ 8 mars an bɛ donni min na i ko bi 8 mars mɔgɔw bɛ sansi caman ye a kɔnɔna la ne yɛrɛ ne bɛ presse domaine kɔnɔna la n ye muso ye fɛn min don a ma nɔgɔ baara bɛɛ n'a degun de don baara bɛɛ n'a gɛlɛya don baara bɛɛ n'a sariya don fɛn min n'a ma nɔgɔ. D'accord. Voilà hali bi sa an bɛ tɛmɛ n'an ka 8 mars ye madame Si an bɛ taga i fan fɛ tuguni an bɛ kuma sport yɛrɛ kan barisa au début i kun y'a daminɛ k'a fɔ ko hali n'an bɔra pratigili yɛrɛ la mɔgɔ bɛ sport kɛ n'an bolo kɔnɔna la n'i ka dossier yɛrɛ déposé k'i bɛ kɛ fɛn dɔ ɲɛmɔgɔ ye sport cadre kɔnɔna la tout le temps a bɛ problème créer e bɛ se ka dɔ fɔ an ye o fana na parce que an y'a ye k'a fɔ e yɛrɛ kun y'i ka dossier ladon mais a problème cayara association commission famille sport yɛrɛ bɛ yen nɔ walasa ka musow de dɛmɛ o cadre yɛrɛ kɔnɔna de la ka se k'u ka dossier déposer a bɛ appuyer cogo di o ka kɛ walasa muso ka se ka jɔyɔrɔbaw sɔrɔ sport yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ye. I ka nin ɲininkali diyara n ye parce que n'i y'a jateminɛ mɔgɔw kan ka bɔ min kalama c'est que sur plus de 35 associations et fédérations sportives au Mali il y a que 3 femmes présidentes mɔgɔw ko faamu n'o ye athlétisme ye n'o ye sambo ye ani n'o ye golf ye n'i y'a jateminɛ o nombre in o ka dɔgɔ kojugu n'i ye pronostics lajɛ musow kan ka encourager togo la pour que u ka se ka kɛ présidente ye fédération ou bien association kɔnɔna na hali n'u ma se ka kɛ présidente ye u ka se ka poste dɔ occuper comme Segaliyaw ni deuxième vice président ni premier vice président olu bɛɛ ka ɲi pour que o fana ka se k'u ka bɛ se fɛn min na u ka se k'o kɛ o jɔyɔrɔ la mais il faut comprendre que nin degun in bɛ yɔrɔ saba de la fɔlɔ athlètes ka yɔrɔ n'an y'o jateminɛ athlètes kunda il y a en quelque sorte ce qu'on peut dire une égalité financière par rapport aux hommes. D'accord. Il y a football da, ami football domaine da, muso ni chaula. Aïe ou conditions de travail quand tu regardes, il va y avoir encadrement professionnel par rapport aux hommes qu'elle était. Donc ça c'est marginalisation sur le déjà follow en muso la kauma. Donc n'a pas le résultat que aka gele quoi résultat ɲɛnama sɔrɔ donc n'i y'a jateminɛ fana préjugés bɛ yen komi an ka sœur y'a fɔ cogo min na préjugé yɔrɔ ye min ye ni muso in kɔkɔlen don est-ce que ni muso in tɛ giniya tɔgɔ bɛɛ bɛ da i la donc o fana ye fɛn ye min bɛ dɔ bɔ musow ka performance la parce que ça joue sur le mental o y'o yɔrɔ ye ni i bɔra o yɔrɔ la fana an ka gouvernement tɛ ka investissement kɛ musow ka sport taɲɛ na wari tɛ fɛn tɛ k'a bila k'a fɔ ko nin kan ka kɛ ka musow dɛmɛ u ka sport taɲɛ kɔnɔna na o fana ye degun ye pour que musow ka performance ka yɛlɛ cogo dɔ la ni bɔra o athlètes kɔnɔ ka na dirigeantes ka yɔrɔ la comme n y'a fɔ cogo min na nous sommes toujours cantonnés à des postes de subalternes à des rôles de subalternes donc n'a fɔra ko bureau bɛ sigi a bɛ fɔ ko a ye secrétaire à l'organisation di musow ma olu bɛ se tobili la olu bɛ se organisation mais en réalité olu y'an dimi ko de
Parce que c'est comme si nous, on était pas santé, quoi. On n'a pas de compétences, on n'a pas de connaissances, on n'a pas de savoir-faire. Vous voyez, comme si en droit aradi. C'est comme un fait béni nous droit t'oublies normalement. Ou bien marali. Alors que en réalité, nous sommes ces cas chama de que nous sommes chama be mali kono sport domaine na ni u blache do placer là be ko ke ka chinye ka teme chauka o chama ni be no mali kono donc asira di muso ma rola donc arbitre ni entraîner zuta en quelque sorte mais nous be no nous be entraîner nous be arbitre nous be chau siffler football ni fona aya ye vidéo la bololo ka et solo be no me touche la et tché de siffler tjana ni ko da ko la bien sûr donc o lui wale mulu chaka jugu parce que muso do mena ko da ko la mais ni ka so tché lebele jam jalo ko jole be bien atena haké donc relative d'intimidation be ay ni be ka muso be ka en tant que entraîneuse coach ni be ka tché équipe do entraîner iba ye bouyati yoro la donc c'est des choses vraiment à bannir. C'est des choses à arrêter. Depuis Dimsenia la hakilam dona bella jelena est-ce que hakila de teka baraka alibi o Dimsenia la hakilam dona et Dimsenia kuna c'est vrai parce que éducation est hors de tout avec là Dimsenia na mabe tcheka osani muso exact ani tcheka tu vois ama fait go tchete kasha abana donc nous le garçon n'a pas le droit de pleurer voilà aller kanga kachi parce que aller muso ou bien émotion mais muso la ko jugini ay ntoy non mais non c'est des choses maintenant vraiment à bannir aujourd'hui que ça soit hôpital ou non, que ça soit dans l'agriculture, que ça soit dans le sport, que ça soit dans la santé, tu vois, d'accord. Jelika ngino amete fanfé parce que fana ko ka candidature do parce que fana ko ba fe ka ke agiressement ali nyemo go wakati do la fe chama do na kono à la dernière minute iabla madame si ada do afana na anga jouezu ka prime ko ako ka gele kosebe ali bien bi dans Jésus-ma munu me kofe kana jouer c'est des problèmes parce que anya ye anga ballon tan labona fédération de ata alors que ministère de kanga baraw ke oluko werebe chugudi alors awa ibado depuis folo fo sisano kelonte musoni chete kelenye bore fo yoro do ankuna fo sisano kelene do wa o culture mi me ankuna ore be ga continuer yi da do football la be ba don football la chobe war mi soro ou ka voyager condition me chogomi ou ka préparation me chogomi amuso tatiti aldon football la tout récemment be ka foko malika entraînement éliminatoire folo be commission ad hoc au président au depuis terrain ta 7-7 pour que ka muso ku entraînement ke o ko fait tuguni ou ma terrain soro mais après comme on a se phase dernier tour ma contre Sénégal où y terrain douma kabola bien mi kan atanga expatrié on me ko fait no lu be se ka participer ou lu ka participation na ministère mi jonay mo ye éliminatoire min ke dorome ke le ministère ma douma fédération de yi jonay abi muso jo u yerela et pourtant be ka ta Mali de défend bien sûr akera chouye ulutara Cameroun chugomina musudi fene do bena ta Mali jorofa kandela Coupe d'Afrique des Nations a bessin Maroc minga ngake Maroc fi wa bessignori iba do no kera ibe joyere la iba fo est-ce que ne re kan ngere bedini mawa est-ce que nteta jouer extérieur la nga club la au lieu que ngana nyere banana iba fa geisha banana chugomina o mirina numena chaque fois Josu kuna yani nga yere fakanga jamana ute umakudona metaka kata jouer un club fait olubene sara comme il le faut mi anga candidature ka do nyemoya nyinina ibaro aka gele muso sigilen kerefe ibe minye o ba soro chemi jolendo otayi ni problème ye jekulu konana ko ibe gere ko ka problème nunu résolu chobe suguya bege pour que ka fere dagne pour que ikanata agérissement nyemwala en son temps ne jeliga kunyin kambo be ka fo agérissement kun basé lendu fen kelendroneka chaque mois plutôt fin fla chaque mois metaka do fino kataka rencontre ke o kila flana mi ni mo nga mariage bi baptême ou bien décès do on souhaite pas ame war fara nyogon ka douma je pense que association te se ka basé au cadre
fɛn caman bɛ min bɛ se ka nafa lase association membre ma a bɛ se ka nafa lase association yɛrɛ ma o wagati kɔnɔna na ne ye n kan bɔ agérissement nɔfɛ mais ne yɛrɛ y'a ye agérissement an kunnafonidilaw ta de don mais campagne min tun bɛ ka kɛ c'était hors des journalistes il y avait même les supporters qui étaient impliqués dans l'élection parce que mɔgɔw tun bɛ k'a miiri ko ne ye stade journaliste ye donc puisque ne ye stade journaliste il faut tout faire pour que ne ka na agérissement président sɔrɔ donc a bɔra kunnafonidilaw yɛrɛ la a donna supporterw la ka tila ka bɔ supporterw la ka don dirigeant sportifw yɛrɛ la donc ne y'a tagabolo ye j'ai dit que ne hakili la kunnafonidilaw ka ko de don mais n'a bɔra kunnafonidilaw ka ko la fo ka supporters ni dirigeants impliqués mieux vaut que ne k'an retirer ɲɛmɔgɔya ɲini ma nɔgɔn i t'a dɔn ko ɲɛmɔgɔya ɲini ma nɔgɔn fo i k'i kan bɔ Aminata Maguma ta fɔ mais peut-être o ta ka jugu ni ne ta ye parce que an ye jɛkulu fitinin ye mais ale ta ye fédération couture de ye ale ta la o bɛ faamuya dɔ la sinon ale ta la kanga dara yɛrɛ de ko bon an t'a fɛ k'i présenter k'a wele ka n'a sigi et en plus u bɛ tila k'a fɔ tuguni ko musow ka émancipation kɛ o bɛ ɲa cogo di aw bɛ fɛ musow k'u sen don kow la pour que kow ka taga ɲɛ mais ni musow y'u kan bɔ fɛɛrɛw bɛɛ bɛ sigi pour que ka musow contrecarrer o fɛnɛ o ka gɛlɛn dɛ surtout farikolo ɲɛnajɛ ta fanfɛla la n t'a dɔn farikolo ɲɛnajɛ domaine de don Amina mais farikolo ɲɛnajɛ domaine yɛrɛ ye compliqué trop surtout n'i kan bɔ ɲɛmɔgɔya ɲini na n'o ka jugu n'a bɛɛ ye. Grand ɲɛnajɛ tɛ dɛ musow yɛrɛ de man k'u kan bɔ c'est compliqué muso la k'a bɛ fan o fan service o service la a ma nɔgɔn muso man'i kun bɔ fan o fan farikolo ɲɛnajɛ ta cɛ n'o bolofa b'o ta kan mais secteur bɛɛ de don a ma nɔgɔn dɛ an bɛna kɛ di an bɛna to so dɔrɔn ka tobili kɛ k'a di cɛ ma n'i dun ko kalo sara kalo mana sa i man'i tɛgɛ jan ko karisa n ka kalo sara di ne ma ou bien n mago bɛ jɔ min na par mois i k'o di ne ma cɛ tɛ sɔn a tɛ sɔn hali n'a sɛbɛn a t'a kɛ a b'a fɔ i yɛrɛ ka wuli ka taa dɔ kɛ n'i taara dɔ kɛ fɛnɛ cɛw b'i contrecarrer o yɛrɛ bɛ hali nasɔngɔ min bɛ bɔ cɛw bɛ nasɔngɔ min di on contribue hali n'a daminɛ non mais i mana kɛ mɔgɔ mun i mana kɛ diɲɛ muso o muso ye nasɔngɔ t'i contribue parce que i mana fɔ cɛw b'a fɔ non o tɛ tiɲɛ ye an b'an ka nasɔngɔ dafalen di n'o ka nasɔngɔ dafalen di est-ce que an bɛ se ka taa kɔngɔsɔngɔ minɛ o la a ka gɛlɛn ou bien ka fɔ a ye safinɛ wari di chaque grande sportive a une histoire c'est clair il est temps tu traînes beaucoup de difficultés derrière tant aux côtés de tes dirigeants tant que les dirigeants b'a la i ka entraîneur b'i kɛrɛfɛ olu b'a la olu b'a essayer k'i bloquer i bɛ taa sɔrɔ i collègues yɛrɛ b'a la équipe kɔnɔna na et mɔgɔ fɛn fɛn bɛ se k'i bɔ o la dɔɔni dɔɔni c'est sûr que i bɛ se ka fɛn bɛɛ réussir anw ni cɛw différence ye min ye parce que muso n'a ye ko minɛ a y'a minɛ sɛbɛ la cɛ bɛ se ka ko minɛ k'a bila mais muso n'a ye ko minɛ a y'a minɛ a dusukun kɔnɔ a y'a minɛ sɛbɛ la wa a b'a kɛ ka ɲɛ anw ka service la n'an m'a wele je suis dans une multinationale a bɛ hydrocarbures kɛ o directeur ye min fɔ ko ale tɛ o yɔrɔ recruter ka caya ni muso tɛ parce que ale ka expérience kɔnɔna na poste de responsabilité dira muso ma yɔrɔ ale ma jiginna sɔrɔ a la mais a dira cɛ ma yɔrɔ a jiginnatigɛ b'a la a 8 mars la a y'a rappelé an ye o la i bɛ taa sɔrɔ an ka service la musow ka ca ni cɛ muso min bɛ an ka service la a cɛ tɛ yen nɔ donc olu y'a faamuya k'a fɔ ko aujourd'hui n'i bɛ fɛ ka taa ɲɛ n'i bɛ développement de kɔ n'i bɛ taa ɲɛ i bɛ musow de gɛrɛ i la ka yɛlɛ aujourd'hui an ka organisation internationale n'i y'a jateminɛ ONU Femmes Union européenne OMS etc bi muso ko de bɛ genre ko de bɛ donc cɛw kan k'a dɔn k'a fɔ ko ka muso minɛ k'a bila so kɔnɔ comme meuble de maison o kuma tɛmɛ o banna pewu en Europe c'est vrai que mɔgɔw ye diɲɛ faamuya kosɛbɛ kow faamuya kosɛbɛ et en Afrique je sais que mɔgɔw ye ko faamuya mais an ka religion ni culture donna anw ka ko la tellement que mɔgɔw tɛ fɛ ka yeli dɔw kɛ bilen donc c'est très compliqué muso kɔni kan ka bonya muso kan ka bonyani kɛ ça c'est vrai mais ça n'a rien à voir avec muso ka baara ça n'a rien à voir voilà c'est comme hali n'an taara États-Unis sisan an b'a ye k'a fɔ cɛw ni muso ka prime bɛɛ kɛra kelen ye oui balontan na o kɛra kosa in na récemment u y'a yira k'a fɔ u bɛ prime di cɛw u b'o prime kelen de di muso ma et puis coupe d'Afrique min kɛra sisan an y'a ye musow kun bɛ yen nɔ c'est la première fois musow ka sifflet ta ka cɛw ka match surtout match kan na a sifflet c'était la première fois musow kun bɛ yen nɔ et puis muso yɛrɛ ne n'a ye ɲɔgɔn ye porte ouverte min kɛra pour que ka avec les arbitres a muso y'a fɔ ko wagati dɔ la cɛw dɔ y'a essayer ka intimider match kɔnɔna na mais
elle a su tenir fo match bané a kashira parce que a tun dalen ta la ka be se ka match là-bas ou tu méga intimidation min ke ama mais heureusement pour elle a sera ka tenu ka ban et puis elle a bien sifflé problème foi ma boile alors so ya poussé de gauche à droite mais elle a été forte kaje tu gindu o ba ira ka fo ni 8 mars nte no akun kan ka créer ou bien dongoro de kan ka muso ka 8 mars parce que dongoro de an kan ka jesira chere la awa ni 8 mars nte 8 mars kan ka créer parce que oui, c'est vrai, droit be muso bolo, hake be muso bolo. Mais abina fo 8 mars doni la, moko chama hakli be jigala, ko droit be muso bolo. Donc moko mi ni initiative créer, soro kan créer, amba tigi fo. Atoko Clara Zictine. Zictine. Donc Clara fo ni na awa. Muso ni uka hake kanga. Awa imaro muso sengene no. Muso be sengene koy. Kujuku. Surtout muso barakela o mese ka kuma ulu de kan kosebe parce que mo de expérience donc ne collègue yere barakonna la munu furule no awa chama me wuli 3h du matin surtout à dématique la mao nyaaye koy a deux flawe munu mulu ni te ka ngata mabuya de ça uba foni nyana ko wuli la et puis 7h muso barakela e ne be muso barakela o fo abe fogo muso munu be sogono ukanga fo me muso munu mina barake ukanga fo awa vie de famille tila foga na ne re ni siran furunye parce que ne ko ne ko muni ne furula ne bena siga ne gere chogodi tellement que uhine benela tellement que la femme est forte la femme est forte il y a pas de souci tu vas gérer facilement et doit on droit avec ça devient naturel. Ça devient naturel. Oui, là, oui, il faut qu'il jette, qu'il lave, qu'il dit on lave, qu'il garde draga tobi, qu'il garde fait de guerre là quoi. A te donné. Ibi yere faka foyer qu'on a surtout sur barakela. Kalobe sa ibika sarata. Ni tchétché, souvent les hommes ils refusent de contribuer, ils refusent même de subvenir aux besoins de la famille. Ni go ibe pmano ibe barala. Exactement. Donc c'est pas facile. Alors que c'est pas du tout comme ça. Aman non quoi. D'accord, be famille sujet kelembe ne koni ala ya seba dine makata assemblée la dongoro le bon defa we muso ga congé de maternité 3 mois et demi ne bolo o fait akadogo muso la déjà il be 1 mois et demi ta folo avant qu'il il be klaka 1 mois et demi ta ide mblemani meto sogono tchawde de minena olu buji do ide me kashila ide me kashila ni ko ki bo ni tara assemblée la ki bo fo ni cho fana ko ko congé de paternité maternité be congé de paternité non mais c'est une réalité c'est une réalité parce que dom na era ne boran denkro ire mana kalokili 1 mois et demi je te jure mais ka trabarero la nyeji bi ka jing quoi parce que mbega demblement de to quoi je me dis abina chimi chogodi c'est ça abe balo chogodi parce que va soro tina sugudo be ka du ini denche dembe e de bolo dema boere ablema ibe ta ka demblement de to quoi donc vraiment mo kan wo yoro fana jeti expérience ne be se ga témoignage que awa ereta la antara kan na 1 mois de keno ne 1 mois ke mais awa masiga 1 mois keno et pourtant les journalistes tara kan na ta kan ne kama et non ton pays c'est vrai il be ta ga pays de kama follow mais ni ka pays éliminé na il te fait me souhaiter il be to no kan munu fait munu me ke kan kona na ka se quoi rapporter mais awa ka séjour écourtera pourquoi parce que adin banana ko den banana ko aya tenter façon dont elle avait des téléphones appel vidéo là des me dessert kuma donc elle a tout fait je crois qu'elle a 2 jours durant il a fallu que Awara bien réorienter surtout à tara Côte d'Ivoire de fait embargo beno il a fallu que ara bien blagatara éthiopienne fait katara tourche Addis Abeba kasoroka na mala et imagine warmi 2 jours qu'elle a bien remplacé pour que arasega ya soro donc o beya gele ne bisika fo mo ko mi gele asoro eno o ta fa fela la écoutez awa kan na ira ka fo c'est pas facile quoi ambe baram ke akadaye ambe parce que il pourra ka fika kuma la madame si ni muso dona femme na c'est fini quoi ni muso dona da donadi ni muso femme na boulot la grena dire abtaka fait parce que l'objectif c'est ça pour dire on est plus forte que les hommes à vrai dire anga farinu quoi c'est vrai an dusu mini do ka teme chew kan ko an farni chew parce que ni muso nche bla fon fe la Allah ba muso tadi amana ka fon o fe Allah ba an tadi
mais awa sujet wɛrɛ bɛ yen min ye le fait que an muso yɛrɛw an yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ quoi o ye problème ba de ye parce que n'i y'a jateminɛ n bɛ se k'a fɔ on n'a pas de soutien des hommes n'an bɛ fɛn ɲini o la cɛw b'u bara u yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn soutenir i m'a ye ka pour que ka fɛn mais muso yɛrɛ b'a fɔ a muso ɲɔgɔn ma e tɛ se sa e muso de donc depuis ye manque de confiance dɔ bɛ ale yɛrɛ la fɔlɔ ka ɲɛsin e ma donc an bɔcogo ka di o la cogo di donc il faut que an yɛrɛ ni muso bɛɛ tun y'a décider bi Mali in kɔnɔ k'an bɛ muso kelen kɛ présidente ye an bɛ se ni cɛ ye mais an muso damaw an yɛrɛ b'an ban an yɛrɛ la k'an ɲɛsin cɛw ma donc ni cɛw ma sɔn k'an ka kɛ d'a ma an fana man ka tɔɔrɔ o la o an yɛrɛ dama pour que k'i ka kuma sinsin ni wote kalafiliw sera sisan nɔ cɛw bɛ ɲɛsin fɛn fɔlɔ min ma o ye muso jɛkulu minnu bɛ quartier kɔnɔna na n'an taara ni muso jɛkulu in fɛ yen nɔ ni muso jɛkulu ɲɛmɔgɔ ale ye musoba ye a bɛ se ka tɔndenw mobiliser wa tɔndenw kelen kelenna bɛɛ bɛ se ka taa u ka dukɔnɔmɔgɔw mobiliser pour que ka voter ne ye o y'o ye i ko aw ka baarakɛyɔrɔ la aw ka baarakɛyɔrɔ tigi bɛ musow fara ɲɔgɔn kan o y'a faamuya sinon n'i ye baarakɛyɔrɔ caman ta a b'a fɔ musow jɛlen faralen ɲɔgɔn kan u tɛ ɲuman kɛ donc o ɲuman ye min ye an ka musow disperser o ka fisa an k'u fara ɲɔgɔn kan o fana b'a la koyi an bɛ jigin cɛw la yɔrɔ dɔ la mais an musow fana tɛ sɔn o ye o b'a yɛrɛ la parce que mun na an farala ɲɔgɔn kan an tɛ ɲuman kɛ an tɛ ɲuman kɛ an b'an sigi baroba an b'an sigi kɔrɔfɔli il faut que an yɛrɛ k'a dɔn pourquoi an bɛ yen quoi il faut que an yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ an ka objectif recherche il faut que an k'o de ɲini an ka dɔn k'a fɔ musoya i bɔra ka f'i ka kuma la diinɛ musoya tɛ ko lankolon ye quoi bɛɛ tɛ se ka kɛ muso ye quoi bɛɛ tɛ se ka kɛ muso ye quoi service la ni muso cayala service la il faut que règle de fana ka bila en place c'est l'essentiel c'est pas que ka muso ta ka kɛ ɲɔgɔn kan mais il faut que dantigɛ dɔw ka yira non ni ye dan ye ni e dan ye mais ni o fana ma kɛ a ma nɔgɔn muso yɛrɛ ka ɲuman tɛ hali ka dan maternité ma il faut le reconnaître n'i y'a ye cɛw bɛ k'an traiter tantôt cɛw y'a ye an ɲɛ o de don cɛw y'a ye an ɲɛ de la k'a fɔ ko ni muso yɛrɛ dama jɛra ɲɔgɔn kan a yɛrɛ de don c'est nous parce que n'an ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ déjà cɛw tɛ se ka fosi kɛ baarayɔrɔ la sans nous parce que fɛn caman bɛnnen don an musow de kan quoi an musow de bɛ fɛn caman surtout e yɛrɛ bɔra k'a fɔ commission famille sport sigilen de don musow b'a kɔnɔ i b'a fɔ cɛw b'a kɔnɔ mais ni o commission famille sport a bɛ yen nɔ a bɛ musow de défend parce que an yɛrɛ dama yɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn encourager i présenter an b'i appuyer i présenter présidentielle nɔfɛ an b'i appuyer o bɛɛ ye jumɛn c'est pour montrer notre force c'est pour que k'a jira k'a fɔ on peut le faire wa musow kan ka formation fara u boloda la c'est important parce que i y'a mɛn i b'i kan bɔ fɛn nɔfɛ il faut que a ka dɔn derrière que a fanga b'i la k'a ko kɛ ka ɲɛ c'est important muso dɔw bɛ boli a kɛ fana nɔfɛ ka taa sɔrɔ a compétence t'u la voilà elles n'ont pas les compétences elles n'ont pas les connaissances nécessaires pour que ka se ka a fɛngɛw kɛ c'est vrai que anw bɛ kɛlɛ kɛ musow ka bila ɲɛmaaya la mais an bɛ kɛlɛ kɛ muso minnu ye muso minnu fana b'a mériter an b'a dɔn k'a fɔ u bɛ se k'a baara in kɛ mais u kɛlen bɛ ka yɔrɔ a sira tigɛ u la parce que u tɛ fɛ muso ka taa o de man ɲi mais sinon ka place fana di muso ma ten parce que muso do k'a d'a ma o fana tɛ ko ɲuman ye donc o ye an yɛrɛ t'o fɛ yɛrɛ an b'a fɛ an ka force de ka ɲɛ an ka compétence la ne hakili la défaut dɔ de bɛ an musow la parce que hali ni ye formation ta k'a lajɛ centre de formation ni fɛnw na n'i ye muso cɛw bɛ bila min na n'i ye muso bila la fɔ non ko anw ye muso ye donc anw ye muso ye depuis o yɔrɔ la i b'i yɛrɛ rabaisser i b'i yɛrɛ bila kɔfɛ donc a yira a bila i kunna k'a fɔ n'i y'a décidé ka taa centre la ni e y'a décidé k'a fɔ ko tu veux protéger ton pays a bila i kunna k'a fɔ tu dois te comporter comme un homme non mais c'est comme ça e man kan tɛ k'a bila i kunna k'a fɔ non ne ye muso ye nin man kan tɛ ka kɛ na a bila i kunna depuis le jour où tu mets les pieds là-bas a bila i kunna k'a fɔ musoya banna yen o yɔrɔ la il faut que an k'o fana souligner an yɛrɛ de b'an yɛrɛ rabaisser an yɛrɛ de b'an yɛrɛ bila kɔfɛ an ka bila an kunna k'a fɔ musoya tɛ ko lankolon ye ka Madina yɛrɛ ka kuma sɔn ci la hali n'a nana ekɔli yɛrɛ yɔrɔ la depuis wagati min na an bɛ kalan na muso yɛrɛ de tɛ effort fourni kalan wagati la ne kɔni fɛ o de b'a to an bɛ to kɔfɛ parce que ni a b'an kunna ko cɛ bɛ ka poste minnu occuper k'an yɛrɛ bɛ se k'a kɛ an bɛ kalan kɛ mais a bɛ muso caman kunna ko ne ta ma se nin ma parce que ne bɛ furu ni furula a ma ban o ni furula n'i tɛ fɛn na est ce que a banna
e bɛ to jɔnya de la o de kosɔn secrétaire musomanw ka ca parce que pour que ka kɛ secrétaire c'est facile mais n'i ko ko biologiste dɔ ou bien chimiste dɔ i b'a sɔrɔ o cɛw de ka ca musow ka dɔgɔ yen nɔ hali n'i taara mɔgɔ est-ce que kalan kɛra ni maninɛya fitinin ma o ka kuma ye makan dɔ la n ka élève dɔ ye ɲininka ko ma ko n'aw furula dɔrɔn an cɛw b'a fɔ k'a tɛ sport kɛ bilen ko donc e yɛrɛ bolo hakilina ye jumɛn ye n ko mais n'i cɛ ko i tɛ sport kɛ n ko e de nɔ ye parce que e cɛ ta mais réellement an b'a dɔn e bɛ ka sport min kɛ o ni e y'i cɛ associé k'a fɔ a ɲɛna ko bi t'an bila sport kɛyɔrɔ la a y'a ye a muso bɛ sport min kɛ a yɛrɛ a bɛ diya a yɛrɛ ye même il est fier donc ni i nana ko siɲɛ wɛrɛ k'i bɛ taa sport la a ka taa ni a bɛ taa ni ye ni dɔ la ni ko i bɛ taa ni yɛrɛ a bɛ bila ka taa mais kuma dɔw la il faut que musow fana ka cɛw fana sama dɔɔni k'u nɛgɛ u bɛ baara min kɛ k'u bolo don a la dɔɔni pour que u k'a faamuya parce que n'i bila o fana place la a fana faamuyali ka gɛlɛn n'i ye muso furu k'a dɔn k'a fɔ ko muso bɛ bɔ i t'a ka baara dɔn a fana i tɛ se ka accepter donc vraiment fo cɛw fana ka se ka don kow kɔnɔna na an ka baaraw kɔnɔna na pour que u k'an faamuya. D'accord. Oui, merci de ko bɛ sen na activité ma ban activité bɛ sen na wagati sɛbɛkɔrɔ bɛ ka taa Jelika Gindo i ka kumakan laban ni plateau kan o ye jumɛn ye? Alors awa n bɛ foli kurakuraya tuguni k'a d'i ma ka foli di muso cɛsirilenw ma minnu ye u yɛrɛ yira farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna na a fɔlɔ ye madame Si Aminata Magu Traoré bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ Daba Modibo Keyita fɔ a ka dɔgɔn cɛkunda ni musokunda min b'a ɲɔgɔn bɔ o kɔrɔmasulu ye mun ye ne yɛrɛ ka thème de mémoire bolila kunnafoni di kan farikolo ɲɛnajɛ ta fanfɛla la ne ye recherche kɛ fan o fan pour que ka muso cɛsirilen bɔ mun ye médaille sɔrɔ mɔgɔ min ka médaille ka ca n'a bɛɛ ye mɔgɔ min ye compétition participer n'a cayara n'a bɛɛ ye a fɔlɔ ye ale de ye donc an b'a fo surtout ka tila k'a ye plateau fɛnɛ sanfɛ ka muso cɛsirilenw fo n tɛ wuli ni ma foli di Maria Bacili ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Maria Bacili fɛnɛ ye muso cɛsirilen ye ni n ko muso cɛsirilen don a y'a accepté ka kɛ secrétaire ye équipe kɔnɔna na équipe féminine tɛ mais équipe masculine de ko don depuis u ma yɛlɛ 2-1 na fo k'u yɛlɛ 2-1 na fo ka se sisan ma a ye fɛn bɛɛ muɲu pour que a k'o sɔrɔ fɔlɔ muso cɛsirilen dɔ fɛnɛ ye jumɛn o ye Asa Sumare kunnafoni di ta fanfɛla la malgré que fɛnw bɛɛ kɛra mais a sera k'a banba fo bi anw bɛ ka ɲɛma ta ale fɛ ka se ka na kunnafoni di ale kɛnɛ kan tanti Tuta fɛnɛ arbitre international de don boxe la voilà boxe la bibi na boxe professionnel la Mali kɔnɔ farafina a ɲɔgɔn tɛ donc médaille du mérite national donc an bɛ se k'a fɔ olu ye muso ye anw fɛnɛ bɛ se k'a ɲɛma ta minnu fɛ wa a ka di minnu fɛnɛ ye ka se ka na k'u ɲɛma ta anw fɛ ko n'u nana baara in na u ka kɛ u yɛrɛ ye sinon fɛn bɛ kɛ pour que ka musow marginaliser mais ni i kɛra i yɛrɛ ye je pense que i bɛ nafa sɔrɔ tant n'en permettre sinon musow ka gɛlɛyaba yɛrɛ mun ye farikolo ɲɛnajɛ la o ye harcèlement ye awa ko halisa musow k'u janto u yɛrɛ la ni harcèlement min taara ka u sɛgɛrɛ soit u ka taa fɔ ka kɔtu ye ou bien u ka taa fɔ kunnafonidilaw ye ou bien k'a fɔ parents ye pour que au moins n'a ko wulila don n'a nataw la témoin ka sɔrɔ u la preuve ka sɔrɔ u bolo min bɛ se k'a to k'a jira k'a fɔ karisa tun bɛ ne harceler surtout harcèlement sexuel musow la u b'o kɛ k'a fɔ entraîneur minnu ye n'u bɛ mɔgɔw ka hakɛ to n'u bɛ kɔnɔ da musow la ka to avorter pour que u ka performance sɔrɔ o ye forme de dopage de ye ko u k'a dabila parce que a bɛ jouer musow ka avenir kan don n'a nataw la. D'accord. Ne kun t'o bɛɛ la. Kumakan laban jumɛn y'an plateau sanfɛ? Ne ka kumakan laban ye mun ye n bɛ message de lancer muso sportkɛlaw ma parce que sport muso ka sport kɛ a ka gɛlɛn kojugu awa mais n bɛ fɛ u b'u cɛsiri parce que ne b'a dɔn sport jɔyɔrɔ ye mun ye muso ka adamadenya la sport bɛ force min di muso ma donc muso minnu bɛ sport la u k'u cɛsiri wa minnu fɛnɛ ni caman an bɛ cɛ caman ye u b'a fɔ n tuguri kɔ parce que i bɛ sport de kɛ ni aw tugura an kɔ k'an bɛ sport de kɛ n'an furula a y'an to an k'an ka sport kɛ sa o de b'an lafiya donc a y'an to an k'an ka sport kɛ muso sportive ka fɛn n'i ye muso sportive sɔrɔ chance min b'i la c'est rare i ka muso sportive sɔrɔ k'a ka kɛ muso kulonkɛla ye. n sportif bɛɛ bɛ se k'o fɛn an bɛ o bɛ se k'o témoin an bɛ
mɔgɔ minɛ ni an dusukun de o y'an kɛcogo de donc a ye d'an na hali n'an furula a k'an to yen an bɛ se k'an ka fɛn bɛɛ bɛn n'i ko sportif ma tellement sport ka d'a ye i ka baara i ka tobili i ka fɛn bɛɛ kɛ i ka bɛn i ka sport kɛ heure ma awa e yɛrɛ b'a kalama équipe nationale 2019 la ne kelen de tun bɛ yen nɔ o y'a sɔrɔ n collègue Madina Traoré elle était enceinte e yɛrɛ fɛnɛ tu étais enceinte donc ne de tun kelen bɛ k'a gérer en même temps ne tun bɛ bɛn 17h ma don o don pour que ka se ka équipe nationale entraînement kɛ pendant 1 mois n y'a assuré o don ne y'a dɔn ko ni ko ka di ye i bɛ se k'a kɛ a ka d'an ye an bɛ se k'a kɛ a y'a to an k'a kɛ Madina Madina ne ka kumakan laban o ye foli de ye n bɛ foli kurakuraya tuguni n b'aw fo kosɛbɛ ko musow k'a dɔn k'a fɔ musoya tɛ kolankolon ye musonin kolon de bɛ musoya kɛ kolankolon ye hali n'o kɛra cɛbakɔrɔ ye o tɛ mɔnɛ bɔ an k'an cɛsiri n'an cɛsirijala ye kelen ye an k'a kɛ 10 ye an k'a bila an kunna k'a fɔ an mana taa baarakɛyɔrɔ la an ka don ni kunkɔrɔta ye an ka bɔ ni kunkɔrɔta ye muso bɛ se ka cɛ surpasser fɛn caman na muso jɛkulu o de bɛ bi fɔ cɛw bɛ ye yɔrɔ yɔrɔ fɔ musow ka ye yen nɔ donc o de ko kun kɔnɔna la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a barika da ka muso cɛsirilenw fɔ an ka togodala musow ma ɲinɛ o kɔ foli belebele ani tanu ni a b'u ye n'a fɔra ko musow ka n'a fɔra musow ka don 8 mars musow ka hakɛ ɲini don an kana ɲinɛ togodala musow kɔ u cɛsirilen don kosɛbɛ. D'accord. Madame Si Makoun Traoré Aminata. Bon, mara laban min bɛ ne bolo o ye ka ɲɛsin aya falakaw ma normalement 8 mars ne bolo a kɛ kun tɛ n'an bɛ ɲɔgɔn faamu a kɛ kun tɛ parce que an bɛ ka kɛlɛ kɛ min nɔfɛ o y'an ka droit de c'est-à-dire que an bɛ fɛ ka nin kɛ an bɛ fɛ ka nin kɛ olu bɛ k'a kɛ ka ban c'est logique an k'a kɛ c'est logique c'est naturel c'est humain aw b'a la ka ban a y'an to yan fana k'an ta kɛ donc a kun tɛ quoi en réalité. Donc vraiment, moi je rêve le jour où le 8 mars une célébration de dabla. Ça veut dire que tu as eu un famille. Le Coréen fait la haka au bébé en boulot. Oui, nega la uniforme, nega la ini flâner mi muso kana tika ou yere la. Anga tika yere la, anga dan yere la. Anga dan yere la, anga da femme ameka feminke. C'est très important. Il arrive des moments où moko ba fi, itese ka katinye, bébé na do fi. Mais mi nga gele, o yere ka fort intérieur be, yere dalin do mina. Ne b'o fɔ min na parce que o cas caman ye ne sɔrɔ ou mɔgɔ b'a fɔ n ɲɛna ko non i ka forum international sur le sport e wolola kuma jumɛn k'e bɛna nin bɛɛ kɛ ka n décourager complètement mais o donni kama n wulila n ko mais nin fɛn in ne b'a kɛ mais n bɔra ni kasi de n kasira n ye fɛn bɛɛ kɛ mais n ma décourager parce que n kun dalen don a la n kun dalen don a projet la donc muso o muso n'i dalen don i ka projet la fo i ka na i dɛsɛ k'a kɛ peut-être i bɛ se ka échouer de b'a fɔ ok mais au moins j'ai essayé. Mais ni ma essayé te se ka dɔn ko a kaɲi bɛn n'a ma ɲi donc an ka da an yɛrɛ la an bɛ fɛn minnu fɛ an ka da la an k'a kɛ fosi tɛ kɛ ni difficulté t'a kɔnɔ o tɛ se ka kɛ ni fɛn dir'i ma ka sɔrɔ difficulté tɛ i yɛrɛ kan ka siran ne yɛrɛ personnellement plus les choses sont difficiles plus moi je prends du plaisir à le faire ne bɛ ten de normal ni fɛn yɛrɛ ma gɛlɛya man di ne donc ka fara Makun ta kan ne tun bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ souligner an bɛ min kɛ 8 mars fêteli la an bɛ min kɛ finiba san ni fɛnw na yala an ka jamana ɲɛmɔgɔ o tɛ se k'a lajɛ k'o don kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka musow informer ka explication di musow ma k'a ɲɛfɔ musow ɲɛna nin don yɛrɛ bɛ ka nin don yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya musow kama kun jumɛn na donc ka don in sansi fɔ musow ɲɛna parce que mɔgɔ caman bɛ finiw tigɛ u bɛ taa fɛ défilé kɛyɔrɔ la u t'a dɔn yɛrɛ 8 mars ye fɛn min ye bɛɛ b'i sigi muso ka fête alors que c'est pas ça en tant que tel. D'accord. An b'a ye k'a fɔ 8 mars yɛrɛ la muso dɔw bɛ yen nɔ hali u tɛ taa baarayɔrɔ la muso camanba de bɛ yen u tɛ taa baarayɔrɔ la hali yɔrɔ filanan u tɛ taa yɔrɔ filanan mais pour moi don min yɛrɛ don musow man k'u sigi quoi a kan ka kɛ contraire de o don yɛrɛ de an kan ka an cɛsiri k'an ka baaraw kɛ mais wagati n'a cogoya don wagati sɛbɛkɔrɔ sera n ka foli bɛ di aw bɛɛ lajɛlen ma muso cɛsirilen min bɛ n ka kɛnɛ kan yan nɔ Jelika Gindo Maliba FM Talent Sport Kadiatou Gindo Pinal TV Madina Traoré Liberté Madame Si Aminata Makoun Traoré présidente commission famille et sport au lieu que bi sport kan no ye Pinal Sport bɛɛ lajɛlen ka foli bi yan nɔ sa an b'a fɔ la a k'an bɛn semaine wɛrɛ Pinal Sport ale kɛnɛ kan aw bɛɛ lajɛlen merci.